fɔ ko azubilahi mina shitani rajim ka daminɛ ka shitana gɛn ka bɔ an ka nin kɛnɛ sanumanba in kɔnɔ. Kanubagaw bi aw ni ɲɔgɔn sɔrɔ an ka zikiri kɛnɛ ka tuguni. Ayiwa kanubagaw ko bɛ yen nɔ bi dɛ bi ta ye numuko damari n yɛrɛ t'a dɔn n b'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na an ka belebele dɔ b'an bolo bi an y'ale reçu an ka émission zikiri waati a b'an bolo ne yɛrɛ tɛna tɔgɔ fɔ aw ɲɛna komi aw bɛɛ b'a dɔn a bɛ yan nɔ a bɛna a yɛrɛ fɔ aw ye aw ni ne an bɛ se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ a ka cogoya min na. Ani sɔgɔma an balimamuso. Tɔɔrɔ si tɛ yen nɔ tɔɔrɔ si t'u la i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an n'an filɛli jama ya. Alhamdulilayi ne ye zikiri Saran Balo ye ka bɔ Bakɔ Jikɔrɔni. Zikiri Saran Balo ka bɔ Bakɔ Jikɔrɔni. Aw kanubagaw n y'o fɔ n ko bi ta in ko ye numuko dama ye ne ye Fane ale ye Balo ye o y'a ko bannen o an b'an ka so. Zikiri Saran an bɛ se ka dɔn zikiri Saran nana zikiri kɔnɔ cogoya min na. Alhamdulilayi san'an ka don kuma kɔnɔ an b'a fɔ awuzubilayi mina shaytani rajim bisimilahi rahmani rahim Allahumma salli ala Muhammadu wa ala ali Muhammadu wa salim. Ala k'an bɛɛ sababa ma. Amina. Ne ye zikiri da sɔrɔ sababu min na wagati jan tɛ komi kuma ma nɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma ko tɛ kelen ye. N ye n ka zikiri da sɔrɔ Abidjan komi ne yɛrɛ ye Ivoirien ye cɛlasigi le y'anw se Bamakɔ yan. Ayiwa. Ok problème t'o la i ye zikiri da sɔrɔ Ivoire basi t'o la mais zikiri Saran bɛ se ka zikiri dɔ da pour que kanubagaw bɛ se k'a dɔn k'a fɔ cogo min u hakili bɛ jigin na k'a fɔ tiɲɛna Saran yɛrɛ de ye nin ya. Alhamdulilayi Ala k'an bɛɛ sababa ma. Amina. Ayiwa komi an ye garibu ye an ye paranti ye an bɛ kalanso. An bɛɛ ye kalanden. Awɔ kuma ma nɔgɔ kosɛbɛ. N ye mɔrɔsɔ kelen min bɔ n'o ye jigi ye n bɛ se ka n jatigiw hakili lajigin o la dɔɔnin n'o ye jigi ye komi an ye tunkarankew ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen y'anw jatigi ye an ye min dɔn an tɛ min dɔn bɛɛ y'an jatigi. Jigi ne nana kalifa jigi jigi mɔgɔ man ca jigi Saran Balo nana kalifa jigi jigi mɔgɔ man ca ko ne bɔra Abidjan dun la Saran nana Bamakɔ dun la jigi kɛla kuranatiw ye jigi kɛla hadisatiw ye jigi jigi mɔgɔ man ca jigi Madeni nana kalifa jigi jigi mɔgɔ man ca. Waaw jara tiɲɛna jigi mɔgɔ man ca dɛ surtout an bɛ bi tile min na a ma nɔgɔn fiyewu. Ok zikiri Saran an bɛ se k'a dɔn i ka zikiri da ni sisan cɛ a bɛ san joli la. Alhamdulilayi ne ba o ye san caman ye dɛ komi tɔgɔtigiya ye dakan ye o ye tiɲɛ an bɛ zikiri da la bi a bɛ san 20 bɔ tabarikala mais an ka dɔnkili yɛrɛ fɔlɔ la bamanan dɔnkiliw de la yanni an ka don zikiri réseau kɔnɔ n'o ye Buguni dɔnkiliw ni Sikasow ye zikiri da kɛla ko kurali ne yɛrɛ bɛ dɔnkili da kɛ ba a ka ca hali san 20 ye ne kuma jalan da. Awɔ mais tɔgɔtigiya ye dakan ye o ye tiɲɛ awɔ mana Ala ka tɔgɔ nɔgɔya. O wagati ni sisan cɛ i yɛrɛ ko k'a bɛ san 20 na est-ce que Saran delila ka album bɔ. Ayi ma album bɔ fɔlɔ parce que n y'o de f'i ɲɛna kuma kɔnɔ n'anw ye dunan ye dunan ɲa ka bɔ a tɛ yeli kɛ. Ayiwa fo n'a kɛla sababu ɲumanw ye n'o ye Bayiri Jakite den ye ni ne yɛrɛ ye seni ye nin kɛnɛ kan o ye Bayiri Jakite den ye n'o ye zikiri setu ye n ka sababu ɲuman tigi ye ale ye. Ayiwa an ma album bɔ n ye son kelen kɔni bɔ n'o ye jigi ye awɔ bɔ an bɛ dunanya la dɔɔni dɔɔni an bɛ jatigi ɲini na jatigiw ma sɔrɔ fɔlɔ. Awɔ tabarikala Ala ka jatigi ɲuman baden sɔrɔ ka kasɛti baden bɔ. Amin. Komi u yɛrɛ b'a fɔ ko kasɛti ko in tɛ balasa dɔnkili ba caman ka na fasaw caman ka da wariba ka sɔrɔ. Ok Saran komi émission yɛrɛ tɔgɔ ye zikiri waati an bɛ waati min na i komi n'a fɔ bi fɔlɔ zikiri ani sisan zikiri Saran yɛrɛ bolo danfara jumɛn mun ni ɲɔgɔn cɛ. Alhamdulilayi Ala k'an bɛɛ sababa ma. N y'o de fɔ kuma kɔnɔ anw yɛrɛ bɛ don zikiri da la kuma min ani sisan cɛ différence caman ba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ.
différence ba b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que an bɛ zikiriw da kuma min na u b'a fɔ an ka zikiriw ma ko garibu zikiriw bon ani sisan zikiriw danfaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ awɔ Sara hakili b'o waati ninnu zikiri ninnu dɔw la garibu zikiri ninnu i bɛ se ka n'an kanubagaw hakili jigin o la Ala k'an bɛɛ saba amina o zikiri ninnu comme o y'a sɔrɔ an y'o de f'i ɲɛna ko an ma kasɛti bɔ fɔlɔ an bɛ mɔgɔw ka zikiriw lamɛn bon o ni sisan cɛ zikiri kura caman caman bɛ yen min ni anw ka wagati zikiriw tɛ kelen ye awɔ n'o ye hayidara fasa camanw ye parce que ni yɛrɛ ma i ta bɔ wajibila kɔni i bɛ mɔgɔw ta lamɛn o ye tiɲɛ o garibu anw mako b'a a dɔɔnin de la garibu zikiri in kɔni Ala k'an bɛɛ saba ma amina donc o la n bɛna o zikiri kelen min da o bɛ kɛ sirifitɛ fasa ye n'o y'an ka sababu ɲuman tigi ye Ala k'an bɛɛ saba ma amina hayidara de kanu banna hayidara de kanu banna Usumani hayidara i kanu bɛ anw na hayidara i kanu banna Madani wolo de bani kanu banna Basitan wolo de kanu banna Allahu kanuba kanu banna Modinɛ dɛmɛba kanu banna Fama Ala kanuba kanu banna ngo sirifi cɛ ɲɔgɔn man ca ngo sirifilu ɲɔgɔn man ca Mamadu kanuba i kanu bɛ anw na wa o jara cɛnani a dan ye dɔrɔn misiki ka k'a kɔrɔ ɲɛnɛ geribu dɔnkili banna nin nɔ ok faamuyali sɔrɔlo la Sara mi baara wɛrɛ kɛ min tɛ zikiri da ya alhamdulilayi an ka baara kɔni caman o ye zikiri ye mais an bɛ feeremisɛnninw kɛ ka don an ta kɔrɔ comme an ye variant ye an bɛ feeremisɛnnin caman kɛ n'an ye fɛn min sɔrɔ an b'o feere mais an ka baara base kɔni o ye zikiri ye awɔ tabarikala o ɲɛna Ala ka bolo mɛn ka baara la rabi ok ko Sara baara o baara gɛlɛya b'a kɔrɔ nɔgɔya b'a kɔnɔ Sara yɛrɛ ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a ka zikirida in daminɛ na ka na se bi ma alhamdulilayi n ye gɛlɛya caman sɔrɔ n y'o de f'i ɲɛna i b'a dɔn ko tunkarankeya a ma nɔgɔn bon i bɛ yɔrɔ min na yanni ka dɔn k'i bɛ sababu sɔrɔ i bɛ cɛkɛsɛkɛ caman caman kɛ mais n bɛ Ala barika Ala ni filaw den sababu sinon n ye gɛlɛyaba sɔrɔ kuma dɔw yɛrɛ la i b'a dɔn i ma dɔn comme anw yɛrɛ bɛ kalan kɛ yɔrɔ min na n'o ye Torokɔrɔbugu ye ne ka marché caman bɛ bɔ yen mais ni kɔɲɔ t'u mɔgɔw bolo kuma n bɛ se ka kalo 3 kɛ kuma dɔw n tɛ ɲɛnajɛ yɛrɛ sɔrɔ fo ni filaw den ye n wele n'o ye ne yɛrɛ ka sababu ɲuman tigi ye n'o ye Asetu Jakite ye cani yɛrɛ la n ye gɛlɛya caman sɔrɔ o bɛɛ n'a ta o ta n tɛ décourager awɔ parce que n'i bɛ sababu ɲini i tɛ décourager a bɛ ɲɛ inchallah Ala k'a nɔgɔya amin Ala ka sababu ɲuman amin ok o faamuyali sɔrɔlo la Sara ni komi yɛrɛ bɛ ka Asetu fɔ Asetu kɔfɛ Sara ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ baara kɛ tugun min tɛ Asetu fana ya zikiridalaw kuma ɲɛna n y'o de fɔ an ye bɛɛ ka paranti de ye Bamakɔ kɔnɔ yan zikiridala caman bɛ yen ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn bolo nka n ka sababu tigi o ye filaw de ye n'o ye Bayiri Jakite den ye n'o bɔra yen ne yɛrɛ karamɔgɔ bɛ Yirimajɔ a Tɛtɛbugu la n'o ye Kɔnɛ Samaseko ye a fana ye zikiridabaga musokɔrɔba caman ye ni n taa Asetu nɔfɛ dɔrɔn n bɛ taa Kɔnɛ nɔfɛ n'a bɔra o mɔgɔ fila la n tɛ taa mɔgɔ gɛrɛ nɔfɛ zikirida la awɔ tabarikala ayiwa Ala k'u n'u kan bɛn Ala k'u n'u kan bɛn Sara delila ka voyage ka taa zikirida la yɔrɔ wɛrɛw la ko i n'a fɔ Abidjan yɛrɛ tɛ a bɛ se ka kɛ Mali dugu kɔnɔ Mali dugu wɛrɛw b'a la a bɛ se ka kɛ jamana wɛrɛw ye fana Sara delila ka taa fan wɛrɛw fɛ zikirida la alhamdulilayi Ala k'an bɛɛ saba ma bon n ye Mali région min kɛ o ye Segu ye an taara Segu kɔɲɔ na ani Yangaso ani Jaramana ani Buguni ani Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ yan n ye min yɛrɛ o y'o ye awɔ tiɲɛna Ala k'i ka baara Ala ka taa ɲɛ halisa amin Ala ka sababu ɲumanw na amin ok faamuyali sɔrɔlo la Sara mi kɔɲɔ ɲɛnajɛ ninnu de kɛ awɔ mais Sara namu i n'a fɔ sisan
ne bɛ fɛ ka sara ta kɔɲɔ na ko sara kana ne ka kɔɲɔ kɛ yan'o cɛ fɔlɔ an k'o question in bila sara kalandenw bɛ e fana bolo mɔgɔ mana kɛ cogo cogo i karamɔgɔ ye dɔ ye dɔ fana karamɔgɔ ye o e tiɲɛ fɔ fulaw bɛɛ y'an ka kalandenw ye fulaw kɛ o ka n'o ye tiɲɛ ye kalanden ye fulaw ye tabarikala o ɲɛna sisan an bɛna an ka question in na ni n'a fɔ ne ko sara n ko kɔɲɔ ne ka kɔɲɔ de bɛ yen nɔ sara kana ne ka kɔɲɔ na ne yɛrɛ tɛ kɔɲɔ tigi fɛn yɛrɛ ne ye denba de ye ne bɛ fɛ sara ne ka na n ka kɔɲɔ na ne ka fasada ɛri sara ne kɛ ne fasada mais kɔɲɔ don sara mana joona dɛ sara ye a ka parantiw de bila ka na olu kana fasada bɛɛ kɛ fo wula fɛ kɔɲɔ yɛrɛ bɛna ban sara na sara est-ce que e b'o kɛ alhamdulilayi bon komi an ma se o yɔrɔ bɛɛ la ayiwa ne kɔni kɔɲɔ kelen-kelen min ko min ka kɔɲɔ man ca a man ca mais kelen-kelen min kɔni bɛ di yan ala ta kɔfɛ n bɛ kɛ n ka kɛnɛ kan n se ko ni n damayira awɔ n tɛ mɔgɔ bila ka taa i tɛ mɔgɔ bila ka taa ne yɛrɛ de bɛ n ka kɛnɛ sigi ka wuli tabarikala o ka ɲi nɔ o kɔrɔ ko mɔgɔ kan k'i jigida sara kan k'a wele ka na i tɛ dusukasi sɔrɔ min na ok o ɲɛna kɔɲɔ ninnu kɔfɛ i bɛ concert ni fɛnkɛ ninnu kɛ ayi ma kɛ o daminɛ fɔlɔ i m'olu si daminɛ awɔ m'o daminɛ fɔlɔ komi an bɛ kalandenya la niveau ma se o degré la fɔlɔ awɔ hali bi ala k'a nɔgɔya amin mais taalen ɲɛfɛ projet jumɛn bɛ sara n bolo k'a kɛ taalen ɲɛfɛ sara mana sankɔrɔ ta sara yɛrɛ bɛ fɛ ka ko jumɛn de kɛ siniɲɛsigi ye alhamdulilayi ala k'an bɛɛ sababa ma amina bɛɛ bɛ ala dalen bɛ baara o baara la i ka nɔ bɔ yanni tile ban wagati cɛ masa kelen tɛ tile diɲɛ ban dɔw wuli wagati u bɛ bɛn dɔ jigin wagati ma donc ni tile bɔra wagati min na i kan ka k'i nɔ bɔ yanni sanga ka jigin ayiwa o ye tiɲɛ ok comme an ye dɔ kɛ kuma na fulaw sigi mɛ k'an lajɛ n'an y'a kɛ kuma in dɔrɔn u bɛna sunɔgɔ o ye tiɲɛ ye dɛrɛ yɔrɔ awɔ an b'a essayer ka se ka fulaw la kunu cogo min ka bɔ sunɔgɔ la sara i bɛ dɔnkili dɔ kɛ k'u ɲɛ yɛlɛ ala k'an bɛɛ sababa ma amina kira kanu ne b'anw na muhamadu kanu ne b'anw na kira kanu ne b'anw na nabi ɲuman kanu ne b'anw bɛɛ la ala kira kanu ne b'anw na ngo muhamadu kanu ne b'anw na mamadu kanu ne b'anw na ngo dametigi kanu ne b'anw na kira kanu ne b'anw na sabaritigi kanu ne b'anw na kira kanu ne b'anw na muhamadu kanu ne b'anw bɛɛ la ala tiɲɛna kira kanu banna dɛ o kanu tɛ se k'an bila fiyewu sunkalo banna ok o ɲɛna sara mɔgɔ i mana kɛ cogo cogo gɛlɛya bɛ yɔrɔ min nɔgɔya fana bɛ yen komi i yɛrɛ ko k'i ye gɛlɛya sɔrɔ a la i yɛrɛ ko k'a daminɛ ni sisan cɛ a bɛ san 20 bɔ a mana kɛ cogo cogo nɔgɔya dɔɔni kɔni kɛ mɛ sara bɛ se k'o dɔ f'an ye alhamdulilayi o nɔgɔya kelen an bɛ ala barika da ka jatigi ɲumanw barika da jatigi kelen-kelen minnu b'an bolo n'o kɛlen bɛ ka ko diya don an na an b'an jatigiw barika da baara la ni gɛlɛya bɛ i bɛ taa sɔrɔ nɔgɔya dɔɔni fana bɛ yen o ye tiɲɛ awɔ ok ni sara ye nɔgɔya sɔrɔ a ka ko la o ɲɛna yɛrɛ yɛrɛ de sara an bɛ se ka dɔn i ni sigidara tɔw min yɛrɛ tɛ aseto ye kosɛbɛ o cɛla bɛ cogo di bon alhamdulilayi basi foyi tɛ ne ni sigidala kɔni cɛ parce que kabini ne bɛ bamakɔ yan ne sɔnna bɛɛ ka jɔnya ma ne ka kɛnɛ kɔnɔ hali ne tɛ sigidala lɔ ni i kɔni kɛra mikorotigi kɛnɛ kɔnɔ ne b'a fɔ ne ba k'i ma donna n'an bɛɛ ye kelen ne ye dunan de y'aw fɛ yan n ko ni ye dunan ye dɔrɔn ka walawala n ko jatigiw de sɔnna bon ni n ka yɛrɛmajigi kɔni bɛ ɲɔgɔn na n sɔnna sigidala bɛɛ ka kalandenya ma yanni k'i ka laɲini sɔrɔ awɔ gɛlɛya tɛ ne ni mɔgɔ si cɛ ala ta kɔfɛ faamuyali sɔrɔ o la sara fɛn jumɛn ne ka di sara yɛrɛ yɛrɛ ala fɛn min ka di sara sara bɛ se k'o fɔ n ɲɛ zikiri a bɛ se ka kɛ zikiri kɔnɔna na hali baaraw kɔnɔna na ka taabolo yɛrɛ la fɛn min ka di ye alhamdulilayi ala k'an bɛɛ sa ma fɛn min kɔni ka di n ye
an bɛ baara min na nin an ka bila kɔrɔ ye an kana bila bana jugu ye an bɛ sababu ɲuman min ɲini ala ka sababu ɲuman d'a ma k'an san yɛrɛ kɔrɔ ala kana an sɛmɛ mɔgɔ la awɔ parce que i bɛ baara ba la i b'a laɲini ala k'i ka hɛrɛ de k'a kɔnɔ o ye tiɲɛ awɔ ok o ɲɛna hali bi ala ka nɔgɔya ok Sara namu conseil jumɛn b'i bolo ladilikan jumɛn b'i bolo k'a fɔ zigiridala denmisɛnnin minnu bɛ yen minnu fana bɛ Sara duguma ka wuli n'o ma kodɔn kosɛbɛ u bɛ se k'a kɛ cogo min komi n'a fɔ kɔrɔ y'a kɛ cogo min kuma min bɛ ne Sara Mbalo fɛ k'a lase zigiridalaw bɛɛ lajɛlen ma an ka sabari i bɛ baara o baara la i ka kiyama ɲini diɲɛ kanu kana adamaden fili kiyama ma parce que i bɛ baara min na nin don dɔ n'a y'a lajɛ a b'i to a kɛnɛ kɔnɔ dɔrɔn k'i ta ka bɔ a kɔnɔ an bɛ baara ba la an ka ala bila an ɲɛfɛ i y'a faamuya o kɔni ne ka di ne ye k'a fɔ zigidalaw bɛɛ lajɛlen ɲini n sanfɛ mɔgɔ ni minnu b'an dugu ma i bɛ baara min na k'i hakili to i yɛrɛ la k'i hakili to ala ka wagatiw la awɔ ok tabarikala o ɲɛna Sara i ko min ka di i y'o fɔ min man di ye i t'o fana fɔ an ye ayiwa ala k'an bɛ sababa ma awɔ min man di ne Sara ye k'an ka tɛmɛ o yɔrɔ kan numu kana sira kuma ɲɛ ɲɛnɛ fulaw bɛ yɛlɛ an na dɛ o ye tiɲɛ dɛ ɲɛnɛ fulaw bɛ yɛlɛ an na dɛ paranti ko don ok Sara ni ko ten tɔ ne y'an siɲɛ fɔlɔ ye ala kana k'an siɲɛ laban ye amina yɛrɛ bi ok Sara komi émission a sera kuncɛyɔrɔ ma folikan laban jumɛn b'i bolo ka plateau in kan k'a fɔ i kanubagaw ɲɛna alhamdulilayi folikan bɛ n bolo n b'aw yɛrɛ fɔlɔ fo an y'a mɛn parce que n'i y'a mɛn jɔnni kunnandi dɔrɔn a fɔ sababu ɲuman k'aw fo aw ka baarako ɲuman na n'aw miiriya ɲuman ni ɲɛko ɲuman n fana ka y'an sɔrɔ sababu ɲuman n'o ye filaw de ye n'o ye Zigiri Asetu ye n bɛ foli belebeleba d'a yɛrɛ ma parce que Asetu bɛ fɛ ka ne bila ka taa yɔrɔ min walayi i bɛ ko dɔ ŋɛniya n'ala m'a latigɛ dɔrɔn a tɛ kɛ o ye tiɲɛ hɛrɛ bɛ sɔrɔ sira o sira ka Bayiri Jakite y'a bɛɛ ɲɛsin ne ma fo ne y'a sɔrɔ fɛn min tɛ taa ɲɛfɛ a b'a fɔ Madeni na an ka taa sababu man dɔgɔ hali o donna ne yɛrɛ bɛ kɛnɛ min kan a ye n wele dɔrɔn ko Madeni ko na k'i ka taa n bilasira ne ko na fini k'i b'a dɔn ne ye paranti ye n tɛ se kuma a ko na n ka taa mɔgɔ tɛ sababu bɔ yɔrɔ dɔn an b'o sababu dɔ kɛnɛ kan donc n ka foli belebeleba o ye filaw de ye n bɛ dugawu ka a ye ka dugawu ka aw yɛrɛ tuma dɔ la fila ninnu u bɛ ɲuman kelen kelenninw kɛ cani yɛrɛ la nin filamuso nin cani na an ka dugawu ba k'a ye tabarikala o ɲɛna a ye tulo b'a la a ye foli mɛn a diyara n ye hali n ye jigi min kuma fɔ nin ye filaw den dɔ ko ma ko Madeni k'i ye tunkaranke ye ko n'i ye jigi da dɔrɔn ko a bɛ sɔn ko ka diya mɔgɔw ye o bɛɛ tɛ miiriya ɲumanya ye wa sinon an ka baara filɛ a hasiriya ka bon nka hasiriya tɛ filaw den fɛ ka ɲɛsin numuso ma n'o foli jigi barika d'a ye awɔ ka dugawu k'aw bɛɛ lajɛlen a ye tunkan ja don tunkaranke la cogoya min na aw t'aw yɛrɛ bɛ yɔrɔw la ala ka tunkan ja o bɛɛ lajɛlen amin ala ka dugawu minɛ amin Sara in nana an ka wele lamɛn a diyara n ye a bɛnna ma an bɛ fo dante foli min na an ka taa Sara i b'i ka téléphone numéro bila a bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔw mago bɛ kɛ Sara na u taara u b'a sɔrɔ cogoya min na Sara m'a ka téléphone numéro di kanubagaw ma n ka téléphone numéro 65 10 10 08 65 10 08 ok kanubagaw ni ye Sara ka numéro ye n'a y'a kɔngɔ dɔrɔn a bɛ Sara sɔrɔ ayiwa kanubagaw ni de kuma bolo bi a yira aw ni aw bɛɛ lajɛlen na aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ Zigiri Sara Mbalo ka zigiri ko ka cogoya min na k'a fɔ ye kanubagaw k'aw kana ɲinɛ ko k'an ka video aimer ko ka j'aime k'u kɔrɔ aw k'an bɛn wagati wɛrɛ